Macky Sall ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna troisième mandat kɔni kɛ Sénégal tugun di. Ŋunuŋunukan dɔ tun bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko ministre de la jeunesse ko o ye sɛbɛn bɔ ko sisan min interdilen don ko ka o baaraw la kuraya tuguni ko o kumakan ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye. O ko sabu a yirala k'a fɔ ko yen dugutigi kɔni fagara majugu dɔ kɔni fɛ. Yirimajɔ ko funɛgɛni fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ muru la kelen kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni fatura. An balimaw aw bisimilayi an ka bidon kibaru kɔni kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Sénégal ye. A yirala k'a fɔ ko kunu olu kɔni ka jamanakuntigi kɔni sɛbɛn bɔ. Sɛbɛn min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna troisième mandat kɔni kɛ tuguni. Ayiwa ale kɔni kɛra kibaruya ye kibaruya min bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen kɔni ɲagarila bɔlɔlɔw sanfɛ. Sabula an ye jaw ye mɔgɔ caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ min ye Macky Sall ye ko u b'a fo kosɛbɛ a ka nin décision in na. Ayiwa Macky Sall ni ale yɛrɛ kɔni sigira Sénégal président la kabini san 2012 kɔnɔna la. Ale kɔni ye mandat fɔlɔ kɛ ka filanan kɔni kɛ n'o o yɛrɛ bɛna kun cɛ ni san in na. Ayiwa a yirala k'a fɔ min ye san 2024 kɔnɔna la kalata kura kɔni tun bɛna kɛ Sénégal. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la u kun y'a bisigi k'a yira k'a fɔ min ye Macky Sall ye ko ale kɔni bɛna a kan bɔ troisième fanga kɔni nɔfɛ. Ayiwa hakilina jiginna san 2016 kɔnɔna la Sénégal sariyasoba yɛlɛmali kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye k'i tɛ tɛmɛ mandat 2 kɔni kan. Ayiwa o de hukumu kɔnɔna la Sénégalikaw olu kɔni dusu kasilen don kosɛbɛ nin ko in na. Ayiwa Macky Sall ale kɔni bɔra ka maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni kun ye a bisigi wa a siga kun bɛ maa caman na k'a yira k'a fɔ ko a bɛna troisième mandat kɔni kɛ kunu a yɛrɛ bɔra k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna troisième mandat kɛ ko ale dan ye nin mandat 2 in kɔni ye ko sabula ale kɔni bɛ Sénégal bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ ko min ale ka nin décision in n'o de bɛ Sénégal kisi ko ka gɛrɛgɛrɛ kɔni na se Sénégal ma ko ale kɔni ka laɲini o de ye walasa mankan kana kɛ Sénégal. Ayiwa an bɛ hakililajigi kɛ hali bi min ye juin kalo tɛmɛnen ye ale daminɛ la Sénégal kɔni kun gana kosɛbɛ ni maa 16 kɔni sara kɔnɔna la n'o kɛra fagali ye min ɲɔgɔnna yɛrɛ ma deli ka kɛ Sénégal fanga kɔnɔna la. Ayiwa o senfɛ o mankan ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ o de ye k'a fɔ Ousmane Sonko ni ale yɛrɛ ye opposant ba ye Macky Sall bolo Sénégal ko ale ka kasoladon dɔ kɔni senfɛ. O de kun na min ye Sénégalikaw ye olu caman kun dusu kasira k'a yira k'a fɔ ko Macky Sall kɔni bɛ ka janfa de sigi Ousmane Sonko la k'a dun kaso la walasa ale bɛ se k'i kan bɔ troisième mandat ko kɔni na. Nka an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kunu bɛɛ lajɛlen kɔni lafiyara k'a yira k'a fɔ ko Macky Sall ale kɔni tɛna a kan bɔ troisième mandat nɔfɛ tuguni. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ ŋunuŋunukan dɔ kɔni tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko ministre de la jeunesse ko ale ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ministre de la sécurité et de la protection civile ko o ka fɛɛrɛ kɛ k'a lajɛ sisan min ni ale kun interdilen don an ka jamana kɔnɔ ko walasa o baaraw bɛ se ka jɔ cogo min ko sisan ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ. Nka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko o kumakanw kɔni tɛ tiɲɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin sɛbɛn ninnu kɔni tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko kabini juin kalo tile 27 kɔnɔna la o senfɛ min ye ministre de la jeunesse et des sports olu fana ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko bataki min kɔni bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ko don ko o kumakan kɔni tɛ tiɲɛ ye ko nin ye maaw ye minnu bɛ fɛ ka jamanadenw kɔni hakili la ɲagami ko ka nkalon ta ka da ale kɔni na ko ale ma sɛbɛn bɔ ka ɲɛsin maa si ma autorité si ma k'a yira k'a fɔ ko sisan min kɔni ka kɛ an ka jamana kɔnɔ wa ko min ye sisan min ye ko kabini uti kalo la san 2022 kɔnɔna la n'a fɔra ko sisan min kɔni bɛna interdit an ka jamana kɔnɔ ko fo bi sɛbɛn foyi ma bɔ k'a yira k'a fɔ ko sisan bɛna min wa ko an bɛ don min na bi sisan min a interdilen don an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔni na wa maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara bɛnnen don sisan min ani ɲɛnaminifɛnw kɔni minɛli kama ko olu kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na walasa sisan ale ni ɲɛnaminifɛnw olu mini bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ cogo min na ko maa o maa bɛ yen nɔ n'i nɔ minɛla nin ko in na k'i bɛ ɲagi wa min ye ministre de la sécurité ye ko ale kɔni wulilen don ko ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ maa minnu kɛra sababu ye ka ni bataki in cari bɔlɔlɔw sanfɛ walasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ cogoya min na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Bangasi mara la a yira k'a fɔ ko Ogosabu dugutigi ko maa dɔ kɔni ye ale kɔni bɔnɛ a ni la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma wuli y'a yira k'a fɔ ko min ye juillet kalo tile fɔlɔ ye n'o bɛnna sibiri ma ko nin ye cɛ marifatigi ale kɔni taara ka marifa ci min ye Ogosabu kɔni dugutigi kɔni na o sababu la ale kɔni fatura. Ayiwa o kun kɔnɔna la ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na k'a yira ka dɔn maa min kɛra sababu ye ka nin waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ma. Ayiwa ko o wagati kelen na Subala kɔni commune na n'o fana bɛ Bangasi kɔni mara la ko cɛ marifatigiw kɔni taara dugu dɔ kɔni na n'o o dugu kɔni tɔgɔ ye Tiɲanama ye ko ka taa banbagati wale kɔni ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko maa 5 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni joginna. Ayiwa ni maa 5 minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni joginna k'u bɛɛ lajɛlen kɔni taara kɛnɛyaso kɔni na. Ayiwa o senfɛ min yɛrɛ ye Moti gouverneur ye
ale wulila ka se ni yɔrɔ kɔfɔlen na o ko sabu ka taa tasibila kɛ duguti kɔni somɔgɔw ye ka dugawu caman kɔni kɛ ani o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni ko dugu dɔ fana bɛ yen nɔ ni waleya ɲɔgɔnna kɛra yen nɔ hali bi bangasi kɔni mara la gouverneur fana taara yen tuguni ka taa a sangafo kɛ yen mɔgɔw fana ye ani ka yɔrɔw lajɛ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ko wa ko maa minnu kɛra sababu ye ko ka nin waleya kɔni kɛ ko u nɔ bɛ minɛ ko wa ko sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ wa ni min bɔr'o la an n'o dɔw tulo kan an ka don nataw kɔni na ayiwa a kibara kuncɛ la hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Sori Sidibe ko ale ye funankɛni ye ko dɔ kɔni ye ale bɔnɛ a nin la ayiwa kibara minnu sera ma koɲa la olu yɛrɛ na k'a fɔ ko min ye juillet kalo tile 29 ye fo ka taa bila juillet kalo tile 30 la ko Sori Sidibe ko ale bɔnɛra a nin la a terikɛ dɔ kɔni fɛ ayiwa ko nin waleya in kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la ko nin don kɔfɛlen in na Sori Sidibe ale terikɛ ni u b'a fɔ a ma ko Gere Nunbaraba ko ale kɔni ye a weleli kɛ ko Sori ka bɔ k'u ka taa u yaala ayiwa ko o hukumu kɔnɔna la Sori ale n'a bamuso de kɔni tun bɛ dumuni kɔnɔ na Sori y'a yira la ko ayiwa ko baasi tɛ ko n'ale tilara dumuni na a bɛ bɔ ka t'u sɔrɔ yen ayiwa o de senfɛ Sori kɔni tilara dumuni na ko ale bɔra ka taa terikɛ ma in kɔni sɔrɔ a nɔ la ko u kɔni taara u ka ci la ayiwa o wagati kɔnɔna la ko dalamaga dɔ tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ko o senfɛ terikɛ in kɔni ye muru bɔ ka Sori kɔni sɔgɔ wa ko a ye Sori sɔgɔ fo daya 4 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni ko yɔrɔ bɛɛ la Sori kɔni nin bɔra o senfɛ ko maaw kɔni nana walasa u bɛ se ka cɛnin kɔni minɛ cogo min ko nka ko muru yɛrɛ kɔni tun b'a bolo maa ma gɛrɛ la nka ko telimanitigi dɔ kɔni tun bɛ yen o telimanitigi ale kɔni wulila ka se sapeur pompier maaw ani polisi maaw ma ka taa kuma ɲɛfɔ ye olu kɔni sɔrɔla ka na ni funankɛnin kɔni minɛ ayiwa Sori Sidibe a yirala k'a fɔ ko ale si bɛ taa san 20 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na wa maa min ye nin waleya kɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Gere Nunbaraba ko jani nin don kɔfɔlen cɛ ko a kun y'a yira k'a fɔ u ka gɛrɛ la ko ale kɔni ye muru kɔni b'ale bolo wa ko ale bɛ fɛ ka maa de kɔni faga ko wa ko mɔgɔw yɛrɛ ye kangada ye k'a ka muru kɔni bila ko o bɛɛ la ta a ye muru bila a ka butigi kɔnɔ ko nka ko nin don kɔfɔlen na ani Sori kɔni ka mankan na a wulila ka taa muru ta tuguni ko ka Sori kɔni sɔgɔ ayiwa an bɛ wagati min na bi ni ma kɔfɔlen ale kɔni bɛ finitigiw kɔni ka bolo kan Sori ale kɔni fatura ko ka a si to san 20 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dalen nɔgɔya ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen kɔni ye ayiwa an balimaw ni de kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka